Terus sudah. Ma Monster Blay ya, Monster Blay. Ah? Monster Blay. Aye fila dulan dinge yande. Ni duma file. Ame sigan kuma be ka te mi dala. Ntaka gesha. Musha? Aka gesha deni. Oh. Wala indingen. Agato ko inere kum filla. E sisa ni bora ke. Ni bora doro dami flene ya ko fe kare nina. Ibe nyini ngali ke kire chonga dudie yu ba fi. No, l'action mea. Kana ndo wonyini magola. Le Blasco. Jo. Atele legi ko kati. Ache, Ja, una fo ire te menenu ne. Amen nyana bonya fe. Problème, amanya na bonya fe. Able dunguni makabe lotu drone mine. Masai, o fene jume. Bara be keni cash, wari te soronga joni ma fere kere. Muso be nege ni fere, ala ge jona iga fere kere. Demna, sei buona la sa. Avano dangana potire. Nega mkola. Nyama yebolo. Gedro, adia. Yamla ame contenta, bala. Yiga tawa. Cepeti na. Ko, eto, Ben Aziz. Ici ya. Amena toda. Ai. Eto ko best. Na dia fuma ko black knock. Ba ben lamne. Men to era buas la riama. Chepse moto la. Moto. Deuru. Non, ya ko bern ngali. Tu sais, Jakarta kilino ko bumo ko fatin. Surtout 30 nyagor lena. Am duga moto bosiala, kilina flatala, suflatala. Ebi amoga diaiti, ibiga bofa nere benta yama. Changa no geranyira bisaban keleme gadda. Che ante taga na yifida ngasratan. Ben masara man chimkan fere woni kan. Nyate melega be deflere la nyawo nyatala. Nyate nyerela na menefaba kaman keta. Lenga gadu ye. Che, ner manya eta framle banga. Yele nanu to. Bidem senu ka ɲɛnamaya yin kamanaga. U ka ko tara ka maakɔrɔw boloda. U bɛɛ kɛlen do k'u masaw ɲɛgan. Ko gulɔ de b'olu hakili sigi. Ko juin de b'olu ka cɛya tɔ sinsin. Ko n'i ti yɛlɛ yiri la, k'i cun ji la, ayi, k'e ka cɛya ma dafa. U b'u yɛrɛ ɲanamini ka sɔrɔ ka fili u ka siniɲɛsigi sira la. Ko denmisɛnninw de kan ka maakɔrɔw ta. Nka bi, an ka maakɔrɔw de bɛ ka denmisɛnninw ta. Sabu u ka minfɛnw kɛlen do k'u bɛɛ barika ban. Angle. Allah. Jella. Naam. Somɔgɔw. Baasi tɛ. Kori baasi. Aba. I denkɛnin don. Ablay. A bɔra sa. A bɔra ko di? N m'a fɔ ale de don. A ye taara fɛn ta han. U taara a n'a terikɛnin minɛ dɔgɔmuso sanfɛ. K'u y'a suɲɛ. U y'a ci fo k'a kɔ k'a ɲɛ ye. Ne kɔni y'a tigi la sa nka polisiw nana nɔfɛ a taara polisiso la. I bɛ mun kɛ o kɛ dɛ. A kɔni an y'a fɔ denmisɛnninw ka dɛsɛ u ka dɛsɛ. N'a disa di yan. N'a jɛ dama ka sugu la. Cɛ ki bɛna sira bɛ ka mɛ sisan tɔɔrɔ cɛ. Yanzu malere kun. Mo bɛ kuma ka ti sisan. Na sigi na jɔ safile negezi na tɛ fɛrɛ kɛrɛ jɔnmaya kɛra kara ye. Ben Aziz. Ouais, les grands BS. Qui te bela classe kan? An maître la santia. Compte walan fente walan fo bela bela walan cha cha. Réclamation bora ron plo peraima. Ti maître la santia kuma blasa. Pratique ti wanga ta ko lon kumul be kuma bati. Tiens, tiens, tu chugala son. Ma jate ka son wa msen bien son. Parce que kuma sen nyaka portefeuille mo gaji.
Debo yɛrɛ kɛra a tɔ bɛɛ tigɛra na i b'a ye cɛsiri kelen bɛ ne kun an b'o ko kɛ cogo di sisan kɛcogo fila b'o la an b'o min nege cɛ n ka cɛ ne yɛrɛ tigɛ i tagala kɔ la sa n taara o fɛn o fɛn cɛ ne tɛ se ka walan tuguni ni ne mana an sigi kilasi kɔnɔ mɛtiri kunkolo bɛ kɛ ne ɲɛkɔrɔ fɛn ɲɛnamani don bɛ bali ka janjaya ka bali ka surunya ne fana tɛ fɛn faamuya la ne bɛ fiyɛti da dɔrɔn ka kulo bɛɛ cɛ bin ta ka na de an k'o jeni fɔlɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an bɛ bin jeni na an bɛ sɔrɔ k'an porofite o fɛ denmisɛnw aw bɛ mun na an bɛ k'an ka basa de jeni basa ayiwa a ka kɛ basa ye dɛ basa jeni ka ɲi kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ denmisɛnninya la an ye basa jeni basa jeni ka ɲi nka n bɛ ka sigida denmisɛnninw bɛɛ jateminɛ sisan ni mun tɛ fɛn kunta kunna o bɛ ka fɛn kunta dɔ ta aw ka taa ka na k'o ye dɛ ayiwa baasi tɛ cɛ lɛgisi nafigi tun bɛ na tan tigɛ ma sisan e b'a dɔn ne b'a dɔn kɛ an ka sigida la ɲɔgɔn lɛgisi nafigi tɛ yen cɛ sɔnni dɔrɔn tuma min na an tɛgɛ ma bɔ jɔn ka taa kɛ na an ka fɛta la Jangan cuma fiye soal mi tahu no. Non, toro. Ibu kalau kau ni dega petini fitini ni. Ah bon? Tu es pourtant tellement bolo sang. Jangan cakap besar ngabar lah sisa. Oh, il te qui est la mani mara somme. Surtout musulmanu ya. Ye, ikan kuma tiens, ne ka bichu do beno. Donc on reçoit beno wa sona me. Cɛ nama fɛrɛ cɛ me sɔn ka go bɛɛ bɔsi na. Et pour terrain kuma tiens ne. Ye, terika dane do. Tiens tiens. Ouais. On va pas résultat pour. I wale. Eh, affiché le flemme. Mais ika cɛ a sɔrɔ. Ah. Kan ne fa ko kala mare. Ta yɛrɛ na to. Oh ouais, là tiens. Oh ouais, attends, il y a joué manifester que ouais. Cɛ hali nisɔndiya dɔɔni o tuma kɛra cogo di. Ouais, résultat pour. bonsoir ça va. Ouais, bonsoir là tiens. Ma cɛ résultat kɛra cogo di. ouais résultat bɔra maa ma ɲɛ On me nga checker ni far fago la ni nyina ma nyanga sangor la ge ouais. Ni yɛrɛ far fago na c'est pas la fin du monde ouais. Nka cɛ a yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ kɛ n'a fɔra ko ɲinɛ san 5 de examen nɔfɛ ko ne tɛ ka examen sɔrɔ ɲinɛ ne parents ye lawuru de ta ne ko ne examen sɔrɔ ko bɛ ne bila ka taa kɔ kan kalan na n'a fɔra ko résultat tilara ka kɛ tantôt. terikɛ e ko ɲinɛ ye san joli bagi la. 5 kana na ne tɛ wuli la ta ne bagi ye san hakɛ min na e b'a dɔn. Ne moi j'ai fait 7 ans au bac san 7 wa a san 8 na académie mɔgɔw ko wallahi k'a ka ɲi ten ko bagi yɛrɛ ma da ne kɔkɔ yɛrɛ. n bɛna mun f'i ye ni bagi t'i bolo o t'a yira k'a fɔ k'i tɛ kɛ fɛn tiɲɛ kɔnɔ koyi fɛntigi joli de bɛ jamana in kɔnɔ ko bagi tɛ mun bolo. Ali kuncili t'a ban. u ka cɛba in kɛ u ka ɲɛmɔgɔba in waritigiba in cɛ in sa. Seru na ɲamagolo wa. awɔ bagi b'o bolo wa. u ka cɛ dɔ in yɛrɛ dun sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔba in sa. Ko bakɔrɛ wa. Burama ɲɛfɔli. Burama ɲɛfɔli. Bagi b'o bolo wa. O ma deli ka ci ka taa ekɔliso la yɛrɛ. Wa n bɛna mun f'i ye c'est pas parce que bagi t'i bolo i ma bagi sɔrɔ k'i bɛn'i yɛrɛ furasi o t'a bila non i bɛ se ka fɛn kɛ sans le bac walasa i ka se ka bɔ nɔgɔ la quoi frère nin bɛɛ bɔ i kunna i m'a faamu wa nin bɛɛ bɔ i kunna a bɛ na quoi ça va venir. Mun ka gɛlɛn dɔrɔn kana kɛ fugari ye baarakɛ dusu ka jigin. Voilà baarakɛba ye kana n'anw ye tɛ wuli la tan an tɛ fugari ye koyi i m'a faamu wa mais don tɛ wele donna quoi a bɛ bɛn. A cɛ an bɛɛ ye kelen ye. nka min yɛrɛ bɛ n dabali ban o ye minnu bɛ bɔ an ka togodaw la ka na ka sɔrɔ fɔlɔ misali tun bɛ ta olu de kan nka bi olu ko ko ye man di da kelen na k'olu fana ɲɛ yɛlɛla o de la n'i taara an ka togoda duguw kɔnɔ bi i bɛ ɲina duguba kɔ aw m'a ye denmisɛnnin fatɔ cayalen don dɔ wɛrɛ tɛ u ka minfɛnw sigarɛti sisi gulɔji joint sisi gulɔji shisha sisi gulɔji k'e to sisi n'o ji la a fɔ k'e na se k'i yɛrɛ ta kuma tɛ ka bangebagaw jigi fa fasojɔko kuma kɔni tɛ
O de kama ni cɛkɔrɔba min y'a yɛrɛ ye kuluba o b'a fɔ k'a tɛ bɔ yen f'a da joli ma. Ne kɔni b'a fɔ k'u jodo sabu ni denmisɛnninw bannen do baara ma fo k'u ta kɛ su girinnin kow ye nka f'an k'a dɔn k'a fɔ ko su bɛ ko wa ko dugu fana bɛ tila ka jɛ. Alhamdulillah, j'ai eu mon bac, moi j'ai eu mon bac avec mention bien, direct, foyer extérieur, j'ai eu mon bac. Non, tu n'as pas parlé là. Ne me reconnais pas qui sont. Non, on met les 5 premiers mots. On y met Kalangere, ni tak mutura tini là. Oh, on t'as tant que là gaon. Che. Kinta. Agara chogori. Che. Iga chega kunyere. Che. Atitake. Kirina ngomu. Shinira shute sa bigwe. Cho. Ki babela te gengsa. Inga che. Ini ala jeni be bagi soro. Ni ne bagi soro mani ngolso betatu. Fura kana sexology. Awo. Apela ci al ne ka diga bagi soro ni ni. Pace takala. Kibiri. Atia. An k'an jogow falen k'an jɔyɔrɔw fa n'o tɛ an masaw ka sɛgɛn bɛ kɛ fu wa an yɛrɛ bɛ kɛ bɔ fu safu. Falago, n bɛna kuma min f'i ye n ko ala ko ko jɛnɛya de man ɲi. Wa man di. N m'o f'i ye dɛ ni maa de ko jɛnɛya man ɲi ko maa si den kelen kana gɛrɛ jɛnɛya kɛlɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la o ka ɲi. O ka ɲi koyi. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Voilà mais a man di. O y'ala ba. Asalaamaaleykum. Ni ma n bɛ ka taa worokɛyɔrɔ la n ye dɔ ka furusira tagama. O worokɛyɔrɔ. Jeli n bɛ ka taa o la. Nka dɛ ne yɛrɛ tun mɔgɔba de b'aw la. O ka di kɔni. Bon a kɔni denmisɛnw ka ko de don. c'est à dire que denmisɛnw ka ko. Alimami. Ala ko ne. E b'a dɔn kuduba kalan waati sera. Maaw bɛ k'an kɔnɔ dɛ. An t'an teliya ka taa. An ka taa misiri la. N'an tilara seli la dɔrɔn an bɛ na ni babu ye. Ayi Alimami a t'o kuma fɔ ne b'o de. Ala ka furu ni si bɛ han. Ne tun bɛ fɛ ni misiri jiginna i k'a fɔ denmansaw ye ko denmisɛn bɛ ka don manamana ko ni juin min ni manamana ko dama dama ninnu la. Alimami bɛ se ka ne lamɛn wa? Alimami ka kogo fankelen binna ala ni misiw ka 2 heures du matin 3 heures du matin kogo t'aw bolo. E de ala bɛ so kɔnɔ yen ten i den bɛ kogo t'a la sufɛ han. Dɔnkɔyɔrɔ tɛ fɔ a kɔ boîte tɛ fɔ a kɔ wa n'i y'a ye cɛmaninw cɛ la wa sisi de bɛ a tulo fɛ a n'a nun n'a da fɛ ten i n'a fɔ ko kita tɛrɛnin. Ne bɛ denmisɛnw ka kuma fɔ i b'o ci ka bɔ ne da. Wa dɛ ne dalen tɛ a ka alimami falako in na hali dɔɔni. Maa de bɛ se ka nɔrɔ magala ten cɛ kalandenya in ta kan mɛn ka to ka tugu mɔgɔ kɔ ten tɔ i n'a fɔ wulu n'a fɛrɛ. Wa hali ni alimami tɛ yen a bɛ taa alimami ka so kɔnɔ. Mɔgɔ wɛrɛ tun tɛ alimami fɛ musow kɔ. Alimami muso 3 a n'a ka denmisɛnninw a bɛɛ ye muso. Ne ma da nin na. Alimami i bonya b'a la dɛ nin tɛ alimami falako y'i bolo nin ye kakala falako de. Kakala falako de don e ma furu ka jatogo a la de. Hali sini b'a fɔ denmisɛnninw sini ɲɛtigi t'aw bolo. Cɛ cɛ bɛn na ne yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛn na ko ne tɛ se ka mun ta wa tu a bɛɛ n bɛ min tɔw min ka kun tɔw kun ka fɛn tɔw fɛ a bɛɛ. E b'i ta de dɔn hali ne bɛ bamu. Bɛnazi e ka nin bisikɛti nin Cɛ tuma n ka ci ɲama n tɛ 10 bɔ fo 5 kati n y'a taa ja cogo la i ko Salima deli ka kɛ mɔgɔ min na. Cɛ i yɛrɛ bɛ se tan na dɛ. Ni bɛɛ ye ne yɛrɛ nɔgɔya ye tan. Ne kun ma n ta kɛ shisha min cigarette min jouet min gulɔ min ani sunkuru tigɛ banbali ani bɔtili lataga banbali tant que lampadaire ma faga sɔgɔma ko ne ɲɛ tɛ tugun. Kalifa filɛ n ye ka bagi sɔrɔ a siɲɛ 1 n'a fɔra ko n ye ni san 5 le ala tantɔ mɔgɔ ka tarapo bɛɛ le tiɲɛna. Cɛ ka cɛ a bɛ cogo di? Ouais, ja ka fisa. Cɛ i fari fagalen don dɛ o tora mun b'i la? Cɛ jatigɛ de don dɛ. Mais ka a entretien de kɛ ou bien k'a limiter de? A bɛɛ bo yen. Han? A bɛɛ bo yen. K'a bɛɛ bo yen? A bɛɛ bo yen. D'accord.
Isonao, Rimason, Adiario, Amadiayo, Démission des signes. Démission des signes. Ochana mena, Otachaye, Otachabi, Otachashini. Oh, Ludetinity, Otachaye, Ochana mena, Amena. Anga makoro kote koni se tumbe suyebi dugukolo tuna ngunango caman kɛ ko denmisɛnw de ye siniɲɛsigi n'o kuma ye tiɲɛ a fɔ siniɲɛsigi b'an bolo fɔlɔ n'o kuma ye tiɲɛ a fɔ siniɲɛsigi sabatira fɔlɔ n'an m'a lajɛ ten n'an m'a lajɛ mara ka segin so ten dɔ kɛra sa dɛ